walasa Niafunké sigida maaw na se k'u ka enrôlement biométrique kɛ fo ka se k'u ka carte biométrique sɔrɔ degun caman de b'a kɔnɔna la. Ne nana carte nina de ɲini ne kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ yɛrɛ kabini 2014 ne ye carte fɛnw ta ma carte nina kɔni ne ma sɔrɔ fe kado so keta si jaabi fo ikane ay kana carte d'identité na carte d'identité abun Bi ne siɲɛ fila ye dugu in kɔnɔ yan nɔ Niafunké ka na walasa na se ka carte biométrique ko ɲɛw ɲɛnabɔ a siɲɛ fɔlɔ la ko ne ka carte d'identité kɔni dati bannen don sisan n taara nana ni n ka du papier n'o ye impôt papier ye ayiwa depuis n y'a yir'u la sɔgɔmada in na an kɔni sigilen bɛ dɛ sini ye seli ye wa maa si ma fɛn fɔ an ɲɛna dɛ an t'a dɔn n'a b'a sɔrɔ wa n'an t'a sɔrɔ a kɔni ma nɔgɔn yan. yɛrɛ ne mo hantumde kay mo goro da boddo gon kuri mo odi goro le ka ta carte nina ki ga ne kɔni ye Niafunké ka ye wa ne nana gendarmerie la depuis 5 heures du matin k'a ta waati fo ka n'a bila sisan na ma wele n t'a dɔn ni mina sɔrɔ wala n tɛna sɔrɔ n kɔni sigilen bɛ yan nɔ ka ala makɔnɔ. Nin y'a kalo fila ye enrôlement biométrique baaraw bɛ ka kɛ yan Niafunké wa a bɛ ka kɛ yɔrɔ fila de la n'o ye gendarmerie ani polisiw yɔrɔ ye nka maaw kɔni bɛ ka taa nka degun ni gɛlɛyaw b'a kɔnɔna la dɛ hali minnu bɛ ka baara kɛ u yɛrɛ sɔgɔma ka taa bila fo su u b'a kan nka u ni gɛlɛyaw bɛ ɲɔgɔn na don o don. N bɛ gɛlɛya min sɔrɔ la muso dɔw bɛ na jabi b'u tɛgɛ la dɔw tɛgɛ nɔgɔlen don ani personnes âgées ani cigarette minnaw nka souvent dɔw fana bɛ na document t'u bolo u ka carte biométrique kɛ an b'o gɛlɛyaw de sɔrɔ la an b'a daminɛ 8 heures kuma dɔw an bɛ jigin 18 heures kuma dɔw an bɛ jigin 17h30 an bɛ se ka taa mɔgɔ 90 don dɔw mɔgɔ 80 don dɔw mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 90 ni mɔgɔ 6 91 femmes 105 hommes. Ni carte nina walima récépissé de rabaki bɛ maa min bolo olu kɔni b'u ɲɛsin gendarmerie walima polisiso ma.